Tungarangew tɔgɔla cakɛdaba dunuya tɔgɔla ale ni kɔnga malidenw olu tɔgɔra minisiriso olu ye tigɛnɔ bila kɛ baraɲɔgɔnya gafela yaasa ka se ka tungarangew olu ka degun ta ka bɔ ka don nataw la. Festival Ogobanya ale takotana wulikajɔ sigira sen ka kɛɲɛ ni dɛnɛndon ye janvier kalo tile 27 san 2025 a yirala k'a fɔ ko farafin furabɔlaw olu ma to kɔ nin ko la mun bɔra a ko la ni Ala sɔnna an bɛna olu caman ɲɛfɔ aw ye ni jɛmukan kɔnɔna na. An balimaw nin de an ka kunnafoniya bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye janvier kalo tile 31 san 2025 an bɛna min walawala aw ye sisan in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila Advance TV jabaraniso sanfɛla la tele min kɛlen don ka baara ɲɛ caman bila ani telitɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na tungarangew tɔgɔla cakɛda min bɛ dunuya tɔgɔla ale ni kɔkan malidenw tɔgɔla minisiriso olu ye tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan gafela yalasa ka se ka tungarangew olu ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen basi a yirala k'a fɔ nin bɛnkan sɛbɛn a bɛna kɛ sababu ye tungarangew olu bɛ degun min sɔrɔ u ka wulikajɔw kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ o la. Kunnafoni ɲinina Modibokan Sidibe ale ye wulikajɔw kɛ Mamadu Jalo ale bɛ a ɲɛfɔ an ye. An ka jamana minisiriso min sigilen don an ka tungarankew olu ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma ale ni diɲɛ tɔnba min sigilen don tunga koɲɛw kan olu ye tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnna min bɛ tali kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma cogo min na an ka tungarankew u bɛ se ka lafiya sɔrɔ. A bɔra dɔnniya k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn fila o de signera nin jɛkulu fila ninnu ɲɔgɔn cɛ tungarankew olu ka hɛrɛ o kama. Ka bɛnkan sɛbɛnw bila sen kan walasa ka bolodi ɲɔgɔnma sinsin bɛɛ ka nafa bɛ sɔrɔ mun na o de ye nin tɛgɛdi ɲɔgɔnma in laɲini ye ka fɛɛrɛ kuraw sigi cogo min na tungarantaga ale bɛ se ka kɛ sariya kɔnɔna la. An ka tungaranke ma ba caman minnu bɛ taa kɔgɔji sira fɛ olu caman de nin bɛ to o waleya ninnu na walasa ka dansigi kɛ olu la ani fɛnɛ k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ a ka laɲiniba dɔ bila sen kan nin tɛgɛdi ɲɔgɔnma in bɛna kɛ sababu ye walasa ka tungarandenw ni k'u kɔkɔrɔma don ani ka fɛɛrɛw bila sen kan tunga kɛko ɲuman bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ min na o bɛ se ka dantigɛ an ka jamana kɔnɔ ani fɛnɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan n'u bɛ tunga sigi la u bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka sigi kɔnɔna la. Kunnafoni sira wɛrɛw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ Mali, Burkina ani Niger olu ka bɔli la CEDEAO la ka kɛɲɛ ni a san kelen dalafa ye. Mali, Burkina ani Niger o marabajɛkulu olu ye dugutaga gafe kura sigi sen kan ni o ye passeport ye ka se ka passeport in a tacogo ɲɛfɔ jamanadenw ye. Faraɲɔgɔnkan min bɛ yen n'a bɛ wele ko Alliance Mali taaɲɛ bakurunba fɔla n'a bɛ wele ko AMATI olu ye barodalasigi kɛ ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ jamanadenw ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin sigi in kɛra ka kɛɲɛ ni janvier kalo tile 29 ye san 2025 sigi kɛra Katikaw olu ka conseil de cercle kɔrɔ la. Kunnafoni ɲinina Mamadu Jalo ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'an ɲɛmada o fɛ. Walasa EAC jamana tɔndenw an'u bolominɛw olu bɛ se ka u ka taga ni ka segiw kɛ nɔgɔya la Mali, Burkina ani Niger ye olu ka taama sɛbɛn fura kura ni k'o bila sen kan o hukumu kɔnɔna la AMATA ale n'a ka tɔndenw u ye wele bila kunnafoni didaw ma walasa fɛn min ye laɲini mun n'o o bɛ nin waleya in kɔfɛ k'o da jamanadenw tulo kan ani fɛnɛ ka ɲɛfɔli kɛ yɛlɛma minnu bɛna don ani CEDEAO jamana olu cɛ baaraw la. AES créé
le 16 septembre taalen ɲɛfɛ a yɛlɛmana ka kɛ confédération ye pour que tɔgɔmaw bɛ se ka nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani farafinna ani diɲɛ yɛrɛ bɛɛ parce que n'i bɛ voyager bi sɛbɛn dɔ de bɛ yen bɛɛ kan k'o ta fɔlɔ la an tun bɛ baara kɛ ni CEDEAO sɛbɛn de donc an y'an yɛrɛ ka sɛbɛn de labɔ sisan a bɛ fɔ o ma ko passeport AES an bɛ a yira mɔgɔw la pour que jamana ɲɛmɔgɔ k'a dɔn ani a layidu min taara maliyɛnw fana k'a dɔn k'a fɔ layidu min taara a layidu a timɛra a timɛli an tɛ se ka fɔ an da la a kun ka kan an kun kana n'a prévu ye pour que k'a yira maliyɛnw na diɲɛ fɛnɛ k'a ye k'a fɔ le 29 min fɔra o 29 o de passeport a bɔlen filɛ nin ye a filɛ nin ye tancogo la. Amata ɲɛma a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin maliden kelen kelen bɛɛ ma walasa bɛɛ ka wuli k'i ka passeport kura ye ni k'a ta i n'a fɔ ale yɛrɛ y'a kɛ cogo min na. Ka ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ a ka tugu jamana ɲɛmɔgɔw kɔ a ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ ni kɛlɛ in na Asimi y'a fɔ kɛlɛ min don fɔ an b'a kɛ an b'a kɛlɛ in kɛ fɛnɛ ko ni min ma labɛn i ka labɛn ni min ma da la fɛnɛ i ka da la k'an bɛ kɛlɛ kelen in kɛ fɛnɛ donc kɛlɛ in tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ maliyɛnw ma sɔn kɛlɛ in tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ burukinabew ma sɔn kɛlɛ in tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ nigériens ma sɔn. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin taama sɛbɛn kura fura in kɔni bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye AES jamanadenw ye ka nɔrɔbila kɛ CEDEAO sɛbɛn fura min kun b'u bolo ka kɔrɔ n'o bɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya ni k'o kofɔ. Festival Ogobanya ale kurumbukari kɛra ka kɛɲɛ ni ntɛnɛndon ye janvier kalo tile 27 a jirala k'a fɔ Mali seko ni dɔnko tigilamaw olu caman kɔni yira kɛnɛ kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ min ye Mali artisanw ye ale ni dunuya yɛrɛ artisanw maa 200 bɔɲɔgɔnko ko olu bɛ Mali kɔnɔ nin waati na ka se ka u ka seko ani u ka dɔnko olu o yira Aissata Ba ale ye wulikajɔw kɛ a ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka ɲɛmada o fɛ. Seko ni dɔnko kɛnɛ Festival Ogobanya ale kɛn bɛ ka stade 200 de bila jagokɛlaw olu ka bolo kan bɔgɔla dɔgɔnɔfiniw kɔnɔ ale ni so pariminaw olu caman bɛ kɛnɛ kan festival yew kama. Dɔgɔnɔw dɔrɔn ta tɛ ne ye maninka an ye dɔgɔnɔw kɔrɔw ye nka an bɛɛ bɛ na an bɛ mɔgɔw ye an bɛ fɛn camanw ye an bɛ an ka fini ɲumanw fini dontɔ kɔrɔw ye an bɛ an ka seko n'an ka dɔnkow ye depuis fɔlɔfɔlɔ tilew la donc Ogobanya san o san u bɛ an nisɔndiya u b'an segin kɔfɛ k'an ka miiri kɔfɛ kow la walasa ka sini an ta yɔrɔ dɔn. Ka fara Mali bolola baarakɛlaw kan jagokɛlaw bɔra jamana wɛrɛw la kana kɛnɛ kan i n'a fɔ Niger, Burkina Faso, Tchad, Mauritanie o ni jamana caman wɛrɛw. Ni jagokɛla ninnu ka fɔ la ko sanni kɔni senna ka suma nin waati in na. Pour le moment, on est là jusqu'à une semaine. Pour le moment, pas grand chose. On m'a fait un bail follow quoi pour le moment. Mina chama RRB cette fois-ci on a recyclage et puis on a différence ye yano foire la ni foire stand be jate mine ba différence chama bi ani chama te parce mina chama bi anana na ay bronze do reclé a recycler a chama bora radiateur korola donc olu de bien no mu e bagi olu chama olu koni nouveauté ni ancien follow kana nous présenter et festival Ogobanya la anana kivuru fene ye a bena histoire do sugu sumayali kɛrɛfɛ feerekɛlaw ye a yira k'a fɔ ko kuranko fana kɛlen do degun ye olu bolo ɲina o n'a ta bɛɛ u kɔni ye festival in hakilina fɔ. Bon ɲinɛnta sugu ka suma ni organisation ɲinɛnama a compliquera parce que depuis Yamandi anw bi yan depuis première édition fo sisan depuis b'an deli an kana baara in kɛ mais comme jamana ka gɛlɛn san dugu bɛɛ bɛ firi yan kan kana san ni de artisanal san bɛɛ bɛ ka girin mun kan c'est an ka tike u y'a da la yɛlɛ kosɛbɛ kɔrɔla min na yan 100 o de kun ye tike ye u nana kɛ 200 ye san kana kɛ 2000 ye bon visiteur kana don 2000 ka sara ka ɲɛ jɔ fɛn minnu b'an fɛ yan kana don a la a nafa ka dɔgɔn quoi. Ka fara standu kan seko ni dɔnko fɛn caman wɛrɛw bɛ Ogobanya kɛnɛ kan Mali seko ni dɔnko o lakɔrɔtaliko kama i n'a fɔ dɔnkilida dɔn ale ni dumuni duman caman k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko festival in dayɛlɛlen na to fo février kalo tile 2 nata. Halisa festival Ogobanya ale hukumu kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni festival ba in ale kɛnɛ kan ko farafin furabɔlaw olu ma to kɔ ka sababu kɛ olu ye maaw ye mun kɔni fɛnɛ magwɛnnen do bi kosɛbɛ jamanadenw fɛ kunnafoni dira Isa Sise ale ye munumunu salo kɛ a ye mun sɔrɔ an ka ɲɛmada o fɛ. Ka fara ɲɛnajɛ minnu bɛ ka kɛ festival kɛnɛ kan an ka dɔnniya dɔnbagaw farafina furako fan fɛ olu fɛnɛ bɛ kɛnɛ in kɔnɔ u dɔw ka fɔ la nin ye sababu ye olu bolo ka se k'u ka furaw jira. Ne kɔni fura caman de bɛ n bolo tension fura o bɛ ne bolo
ani mɔgɔ min joli ko dɛsɛ bɛ mɔgɔ min na o fura fana bɛ yen koko infection nɛminɛnpo ouais alhamdulilayi ɲɛ ne san 10 ye depuis a daminɛna ne bɛna san o san alhamdulilayi n bɛ ala barika da n bɛ marché sɔrɔ n donnen don. Tagalen ɲɛfɛ an sera furabɔla wɛrɛ ma ale b'a ka hakilina n'a ka yeta di nin festivali la. San o san bɛ san o san depuis a daminɛna san o san bɛ a yɔrɔ kɔni a ka fisa mais ɲina a tɛ komi a tɛ san dɔw bɔ comme jamana bɛ situation min la an bɛɛ b'a dɔn jamana bɛ dingɛ kɔnɔ ale la ɲina a ma nɔgɔ. Wa tɛmɛsennaw bɛ taa ka caya a ma kofɔlen ninnu ka yɔrɔ la u ka fɔ la ni maa ninnu ye jigisɛmɛ yɔrɔ ye olu ma. Fura ka ɲi ne nana kɔnɔna joli fura ani koko ani lensɔrɔ fura ani cɛya fura ne na o de san san o san n bɛna sanni kɛ olu bolo mais ne ye nafa caman de sɔrɔ ka tila ka segin ka na ka sanni kɛ u bolo tuguni. An ka farafinna furabɔlaw ka seli nin kɛnɛ kan o bɛ ko caman kofɔ barisa a b'a jira k'a fɔ an kan ka an ka farafinna furaw don ba la. Halisa an bɛ to festival Ogobanya ale hukumu kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ festival Ogobanya ko ale dan tɛ ɲɛnajɛ ale ni feerefɛnw dɔrɔn ye a jirala k'a fɔ ka se ka don kɛrɛnkɛrɛnlen sigi bɛɛ ni kelenya tɔgɔ la fulaw ale ni buwaw ko olu bonya belebele dira olu ma u ka se k'u ka seko ani u ka dɔnko ani u ka laadalakow bɛɛ lajɛlen yira kunnafoni dira Modibo Kane Sidibe ale ye wulikajɔ kɛ Mamadu Jalo ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye a ko la. Su kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi festival Okobanya ale kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ bɛn ani kelenya sinsinni na fo ka taa se an ka siyaw k'olu kolo ɲɔgɔn na ani ka toloni yɛrɛ ni ko sabati u ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ fulaw ani bɔw la olu kɔni tun talen don ka yanga ni su kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna la walasa fɛn min ye balima sira sindi sira mun bɛ an ka jamana kɔnɔ an ka siyaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka o bila bɛrɛ la. Nin kɛnɛ kofɔlen kɔnɔ fulaw fɔlɔ olu y'u ka dɔnko ani u ka seko yira ni dɔn ani dɔnkilida caman ye ani fɛnɛ ka tarikuw lakali min bɛ tali kɛ bɛɛ ni kelenya mun kun bɛ fulaw ni dɔgɔnɔw ɲɔgɔn cɛ kabini u lawale ni ka o da maaw tulo kan. Dɔngɔnɔw fulaw u bɛ sigi min Sɛngɛmi région n'i ye Mali dugukolo bɛ taga u tɛ yɔrɔ si ni Sɛngɛmi région tɛ tɔw bɛ se ka kɛ sigiw de n'o tɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan Sɛngɛmi région de kɔnɔ fa kelen ba kelen san ba jate an bɛ ɲɔgɔn kan mais ni Ala nana ka la ye an bɛ Ala de deli a bɛ dugan dɔgɔn cogo nin y'a dugan cogo dɔ nin y'a bɛɛ sabati cogo dɔ de an bɛ taama ɲɔgɔn na su in na ne yɛrɛ filɛ ka kadami Ala ka nama deli k'a dɔn ni su in na tɛ ni c'est la première fois an bɛ nin minɛ n bolo an bɛɛ de kelen mais sigiɲɔgɔn jugu min dɔrɔn ɲɔgɔn cɛ Ala k'an kisi u bɛɛ tɔɔrɔ ma jɛɲɔgɔn jugu Ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma. Olu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛn min ye bɔw ye olu nana u bila u filani dɛbɛ la seko ani dɔnko o kɔni ma kɔtigɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kan ani fɛnɛ fɛn min ye jurusen dumanw ye o n'a ɲɔgɔnna caman. Festival kofɔlen a laɲiniba dɔ ye an ka Mali a ka kelenya ni k'o da diɲɛma tulo kan seko ni dɔnko n'o talen don ɲina ka don bɛrɛla an ka jamana ɲɛmaw fɛ ka se ka olu yanga cogo min na Mali a bɛ se ka nafa sɔrɔ n'o ye min bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ni kelenya sinsin i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ festival Ogobanya ale tɛ sanni feere dɔrɔn ye i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na farikolo ɲɛnajɛ ale fana yelen don a ko kɔnɔna na o kama ka tali kɛ festival Ogobanya ale tile 4nan wulikajɔw la siɲɛtalaw ni o ye laadala siɲɛtalaw ye maa 100 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛta kɛnɛ kan kulu 3 kɔnɔna na nin ko in tora senna fo ka taa se dugujɛ ma Kajatu Bagayo ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye mun sɔrɔ an ka ɲɛmada o fɛ. I n'a fɔ laadalako la Ogobanya kɛnɛ kan sa don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ bila ka ɲɛsin laadala siɲɛta ma o de hukumu kɔnɔ tako 10 in fana na o laada tilenna tuguni. Ni siɲɛta kofɔlen kan fangatigiya de tun bɛ yira walasa k'a yira i tɔɲɔgɔn na k'a fɔ k'i e de bɛ se.
ba ti sa kana ani keda ka aba jaw no Ula ɲinɛntala sa siyɛntala kɛmɛ de kun be kɛnɛ kan n'olu kun tilalen do kategori 3 ni ɲɔgɔn cɛ n'o be tali kɛ kilo 76 ka taa bila kilo 76 la kilo 80 ka taa bila kilo 90 na ani kilo 100 ka taa bila kilo 120 na ni kategori 3 bɛɛ la siyɛntala ninnu kɔni y'u bila u fila ni dɛbɛ la cogo min na u be se ka sebaga sɔrɔ ka da kan ko tɔnɔ bɔbaga kun bena nafaba sɔrɔ a la kategori 3 ninnu fɛn fɛn da maa min kɛra ɲɔgɔn tɛ mɔgɔmada ye olu ye moto taxi kelen sɔrɔ maa minnu nana jɔrɔ filanan olu ye 30 bɔɲɔngo sɔrɔ jɔrɔ sabanan olu ye 20 sɔrɔ jɔrɔ naaninan olu ye 10 sɔrɔ ni su kɛrɛnkɛrɛnnen min kun ɲɛsinen filɛ ka bila ladala siyɛnta masa a kɔni kɛra fɛn ye mun ye nimisi wasa sɔrɔ ka da can siyɛntala kun kɔrɔtɔlen no yɛrɛ a ko kucɛli la cogo min na u be se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura ka nisɔndiya walew ani seko ni dɔnko bila bala n'o be tali k'u ka laadala kow kan ko ɲɛnabɔjɛkulu fɛnɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la cogo min na nimisi wasa be se ka sɔrɔ a ko kɔnɔ ko kura donboloko ta fanfɛla fɛnɛ na nin de be dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya Advance TV ale ye tele min kɛlen do ka paraɲɛ caman bila ani teletɔw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ɲini aw fɛ a ka to a ka teleso mandi k'a ka sababu kɛ kunnafoni dira nansarakan na Modibo Kani Sidibe sɔni ani ale bena ɲɔgɔn sɔrɔ ala ka Mali lataa ɲɛ